Ambalma on ignantuma. Abalma so Madame Cisse Ramata Sissoko. Anauba tantira kabo Atlanta, États-Unis. Yeni kala parce que kola iduka gele. Okora ene mogo yi dala kandi. Ikangi dala kambunya. Ambalma o abe aketo. Comme kuma ka gele. Ni kuma sen fendo na mogo gashila me ya fadeli. Ngal nyini ti ka do mo shi gashila. Ngal nyanyiri kan hakilnata fo ka jamana den taw nyininga o hakilnata la wasa anga franyo ka nga jamana jo. Avec les damanimbo anye sebendo blakata malla ka nyeshi anga jamana kuntigima o minye bi Ibrahim Boubacar Keita yi on yera koroke anambalmake anya nyesha ma mundila parce que ni jamana gelera jamana dum de buli ka jamana nyama o segere wasa o ka nyonso hakilila o kama anya njija ka mo chama weli ka bla réseaux sociaux ka message shi mo ma ka fo au ka hakilnata e munye jamana tabulula anjo hakilnata be fara nyogon ka nga mouvement créé ka mouvement to wele parti politique ni mo chama ani alaka mo malien normalu dron demseni fana mo koroba ka che fara muso ka mali kono ani mali ko ka benyininga e fe jamana tabulu akadiyewa amandi chamanko amanduyi ango au fe munde ya solution yi chamanko président ata anga fara nyogon ka nyogon son hakilla parce que ambe nyabala ka deselendo ote dogoyali o ye maw hakilna tadi o bi lettre min fora to bukana mi anya vocal bo ne bino de nyefa o ye bamanankana au ka famia dalilu jumene kama an willa ka foka ka fanga bla walsa ka se ka jamana in kishi kasara toroma amada mali kono na mantara mali kono ani mali kokan ango mali la demisonu chama bi ani mali kokan akadu yele makadu jamana na dusukashu charu kan tellement que ambestra ko nata kojugu doke mi maseka ko jugu ka temeninga onye mo koroba yo an de una ndonu de a chamani ambet le ku wele ku so hakilna na ma bi se wati do ma onye rebe dese bare ni de gumbo na mo kan chugo dola ubiseka koke o manga minke onye rebe do malla yurugu ka chan galoni nyagami ni shweli ni binkani bebo kalama jamana min sigira o kanka jamana min be galon ka jamana tse katanye ango fen folo ay laydu munun ta ka foka be ke president yi ka fe munun kele amase ko kele o kama ambe fakata ango fana aka sécurité d'état directeur national o ka anniversaire ka sanyelema aka sanyelema fetila ay klongeke ka artiste wele ka bo dugula kana ka donke jamana kono gerbe yoromi sengembe yoromi minogo be yoromi mawbe kanga joro ka daraka nu ka tilanu ka sura fanana ango o nyogona na kera jamana yo jamana u kono a jamana kuntigi bo tigi lawile adugusaje dugu rate je ka sura mawili ango matanji misrafe o digira anna parce que ambalma munu sara ma kemendi ko ma kemefla dugu mume bekata klonga ka ke o tigi ka toyi ango amason o ya yira ka fo jamana nyama atika nga jamana dunga senge jatemine atika nga jatemine ka fo ko mo toronindo anya fo fana yoro munu na fakali bi kan ke anga kado village la mo be faka dungodo o buta demisenu faka ango o bekara ka so jamana nyama mawuli ka kuma o maja anye o ya yira na ka fo jamana nyama atika nga jamana dunga sengendo o fana kama ango akangata an fe horonya ni dame mi be mali konna na jamana nyema bi kan ta tabulo mi fe o ta nga horonya na nga dame lasi jamana nyema IBK aye fenchaman fo amuke akwa mapka be ke president idomi kuna nana ka be here sabati abe pe ni sécurité sabati an fe o ma sabati ni yu dala kan fo la du ka gele ni dala kan fo I dala kan ma se ka se I kan afi kono nte se ube kuro de mbali ka ke I ka se ka fanga blawla o kama an malien dion an chama de ko danaya mi anyata ka dakan an dusu de to danaya soro tuguni an dusu de maseka fara nyogon ka fo an dalen bala aka an sécuriser
aka anga jamana la tanyi jamana dendu ni ma da nyama la ni jamana dendu ma da jamana nyama na jamana tseka tanyi o kama an farala malien de l'intérieur fana kan mali kono malien munumbe ka faruka ka ke jekulu kelenye ka fo jekulu jukulu na be malla ka faranyoka ka yelema do mali tabulo la anya fo mako changement au mali yelema ka do mali konnana ango jamana dongo ka kata amase ka ke keleni sama samali sano ka ke sani jelika bon sani maw ka toro akata tele la ka fo ko ale de kunye fangata ayabla kadi jamana doma jamana donga se ka faranyon ka jamana ka se ka jo ango wafana na tara domina malien de bebe faranyon ka mali kono ani mali kokan ka se ka gouvernement de transition sigi ka concertation ke folo kore ambe kuma ambe siga kuma ke o do bina fo pour ka nate siga kuma ora yayi o dongo mina imam diko tarabara ma wele ka si bara iko kunna na anga kuma kuma do tigi maka so mo tigi fo amoy na kun fo ayi o yara ko jate mina de o katla kuma na tuguni kuma to kono antite demiseni alo awune demiseni aya jate mine mamudi ko ma fo ifo fo ka duwa unike o aya joko kuma nyena o kuma nyena o digira auna muna parce que kuma nyena ka giri adune do kojugu o yang toro o beka ma ango kome anana mali jwali de kama anana hera sabati de kama anana dususuma de kama amase ko okay aki jija akaka démission rendu aka rendu jona kame ko mata ka bolo dan tuguni kat faraninka jamana de nga fara nyogon kan anga se ka jamana jo ango assemblée mi fana bi anto assemblée fait muna parce que assemblée ka mandat balé ou maseka élection ke ka se ka mo kro usigi ka mo usigi munu be jamana kola o fana ya ntora ango assemblée fana kata ambeko élection keli beba do akera galoni nyakami ni shoni ni binganna hal ni misi kalans darate bo jamana de nga warla faso de nga warla kadi ma kelempewma akata voter au vote haramia lendo au vote manganga daga donc sigidi era kera galonka o de la jamana de dusu ma se ka sumaya noyi o de la betoro lendo hali munu tara jamana de la kata wari mine ka voter olu nimisara munu nya wari di nimisara munu nya mine unimisara o kama anwa ma se sama sama ni toroma an ba nyina fe an balmake an koroke an do faw aw do mokew an afo IBK Ibrahim Boubacar Keitayi aki jija aka ni fanga imbla aka discours ke horonya la télé la ka fo malien ya aya dnia menga manda kono sengani toro de kera malien ka dusukashi de keruka ntese ka continue ntese ka ni laba do aka ya fama nga jamana nyama ya takada awma memba uko na ya bla yoro mi ambe ola an fait tu vois fo maka bora par la grande porte ka bo daba fait ou ka bo da fitini fait do IBK ni yera be kan ni lage yera ba do ko anyi soutenu avant en 80% presque de soutenu mo bichegi ne ita mo kemena malla 2013 mais anya iti se kake anyi deme chukwa bela ide saraka ke ni ni fanga intoi fanga be di mo ma an perale no ka mali deme an malien de la diaspora an mi mali koka anga wari na anga hakili amba bedi wasa ka se ka faso deme o kama amba nyine au befe mo ye association ye mouvement ye parti ye société ye adamade ye élève ye demseni ye mo korobe ka fara ankan anga se ka ke here kono na amana ke kele amanga ke jeli boni amanga ke yogon burujali le amanga ke yogon tore akata bunyani karama kono mo ka si ka kuma ka mata mi andale mbala minte tuwa kan fola baw ni nyaga mi kela uye mi am bebe se ka andu su dati la ka se ka baraka jamana ka jo jamana te ka jo ni jamana de munu nga jo nu dusu ka shilindu hakili tigu ni doni ke baw nulu maseku ka doni adi parce que ma fa mo ko intellectuel mo ko kala ni ka doni baw olu dabo malikola parce que tigera système bela o manga ke ni mo mi me kodon na tigera fena akotse katanye o kama ko min toka bio de nyambalma abo jija anga se ka franyonka horonyana ka ankora ke blasira aka fanga imbla herala ani badila merci beaucoup.